sauta kelende sauta ka ay gara aya filme he aya filme o cheta malla ya mintina do nati mo fana nati mo banani beba do mi wari nyiniga bonana kunte sungurba ya mo ya sungurba ju kadile bebo kalama me yana na itabla lamlam po bi faga do de aido mina uson aido sauta moriga so maket aido mina uson billahi taala sirai mo sitate fama de tade do ima bu mo fere galaw kala ka tu fambe wa am fana ga sigore de flani kana jaso jobi flam so bi flama sadende do me sadeni mi do aka fari koy kana jaso amine de kika amine aha ko ya amine ay tigara fay jaso fini ngolo sate mbaya amine bonine himine natibla bi siri folara iti fona fle ni ame ko namarato gina mori jato akasoro ibe kodo de kade sungurba ijuma ni lamina po bila ifuru bisa ikanu bisa boy sigile ina fere ni suguma nya ina tay bobora fere bana jogu bi faka mana jaso ngani ko ya fanyuma an ya fendiru tariga nani sungurba ni jato ni nafiki na hashida uno de nyona tariga na ba samu kan ni na koro bala bi korabo ni na koro bala bi korabo ni na koro bala bi santere jigi ni na koro bala bi faka ni na koro bala bi nagashi ni ko lati fensoro lati jamasoro ala bi blood go jigora ki fantaya mana jaso ngani ko jaso hiha jawale ani musawele ani kinawele ani morwele ani samawele nana jaso ka kuruni ka tekele jode ni daga de fara tekele ka jawale ka musawele ka dogona wele ka morwele ka samawele terigi ga woro fle ka do be akora woro be asamo be terigi ga woro fle nana da ai tigara fo woro ai tigara fai sasa akwa wasa ala wasa dambele kile here ani garsiga nana jaso ko ne bi wasa sara ko foite ni nina nana jaso ani ko jama ani muso jama au fana ga woro flani nana jaso ani ko ya fe nyuma ani ya fe njiko ako fo toro fo itala ko kene dira o bele gelema ko sira dira bele gelema ala ka hera kambe ngaliga woro so ma de file woro so ma fila kana so ma manja ko kana so ma manja musa baba jibe asara musa baba ji sara irima do kaburu be nyamana na bo kala masino ne wa kada so magaye misra mi ya dubu ndariga borotala o be so ma manja frafera la manja mori yara manja sama fana manja ay bola ko sampe nini be ala fe be ala kera fe bola ko rata sino bi to ko fe nyedina da seli kenaga munu be ala fe ala ku nyeda seli kenaga munu ga ala fe ala kanu nyeda seli kenaga munu ba fe ala ku nyeda seli kenaga munu ga fe ala ku boda fara ndariga mingo ngasuku tijala ka sukutiri mimba tine fe ala ka fantaya ka bantaya ka ke sukurba o be ka ke cheganai nanai jasu ani ko midaya iri filamba da ma chegana fana zo ne koy chegana hashi de bo chegana jato sukurba fana warni nai na bobora kolla na warni na tasoro nanai jaso mina ga frada sesa ko fa ku mugata ay bola ko tamba ga iri dama iri ba wara ani ka wara ani bu wara nanai jaso ay burga yesa ay burga marma amba fo sisa telefon tigi igara kana igara ay gara yara awu be ko ay gara ko filme ko tara yara ko derge ay filme ni kawsa ni sumurba bu boray abu bubara munu la je telephone baraji be na ka temoka parce que ni yoro do la mi dembe ko rafo mi salama ya fo mi kafiri ya fo bomba o jogo fo imaki fa imaki bai baki foroy selisera ipa ma sabara soro ipa ma fini soro imuso ma sabara soro ama fini soro ma ifora ko ne bi marché ifora de marché sugu fale lo ana madina ma ta do ko so ali she ama soro sangono iga telephone bi mindu sangono igulu kala bi mindu sangono ikono bara bi mindu obi saka jigi bo al mishira bi soro me ba e be ka kashi sita ala saka masoro wa binani wa biduru ka soro igulu kala e mindu akachali wa binani ala ka chende midaya
وما تشاءون إلا أن يشاء الله فرفلا وتدقوا يا فما فرقكم فلا دوبي دقوما دوبي سانفا دبرا بعدهم ولكلا باسما وهري باتي سكلا أقو فرفلا سافلا أيرفلا mbadi mukotama na bine duguma ala kana here kene e puis fana mimi fo na ala ya seli don ira la ani maseka salafa mami ya salafa iba jolita iba ne muna maka iba ku ni changara de be bado changara abe kulu sanfe ni da ko na ida be fariya abe na ala chene be fura ferla ujuti ga ra da la yo ben kalama fura bi kun fura ben ko me anda barawte kele ngo fura bi kun na fura ben kun na me anga ke to kele Deriga an bawte kele an ye cogo ceke an la tur dalaw te kele an ga fini don cogo cekele wa an ga kuma cogo te kele do ka sani do deriga marfo do bi faga ki toy yoroja marfo do bi faga ki tole te ka sani e ko bro de ay tigara fone alhamdulillah rabbil alamin Nam atoma wone fana ya fay ay école ko ni manya nyina sawera ta ala kanu bay wanati école la biti ko men bara mina mbo irala ni sara ide fana nyaka seka ya me efa ka bara ni mo kay bi shani ke dari gani ya sara ibabi sungurba ya ka ala kani ke sungurba ya me bi jogo do tala parce que badel lendo warla abi fere nyana ma aba ko warti ma ni haka fo ababo wartigima kodo ya ta kasoro do mata ababo fantangema kodo ya fu kasoro do ma fu abika fere wartigima wote warnyiya mo sura do gore flani ni ya do ko bi wa mu kasoro bi bi wa fla soro do mina ni wa mu kasoro do mina o kelente me beni kasoro bi mballa ga bara muso ala ka chede be o ma ta shauna la an insha Allah mina do fura kola kan kale ka kuma munu me yir kesa fa ay kola korata ma fla mota do mota Mogota mina portefeuille di ma bi ni ma watan sore ko am kan na ma kay ta fana ma kinga mbode ya kuma fa me mina ausa ma fan dimenga hera kuma manja mbo hera kuma manja na ba ikere kana ikere na ijo fa ya awo ijo ya choche ya bulu kala nore la mba mu de ka forati jatonu numa na musa yo wakata Musa bobora kadi mama ya ta wari ni ya war sore bi musa je man sore ka fi man sore to ko ha ya wara marga muso ngana idaso ko lo kisai we ne detai negai we ne detai numbara we ne detai shibara we ne detai jamanja we ne detai ube we ne detai dambakoro we ne detai idaso aniko ni na ne bargai ai de arafa terga musa era biso boya refe Sino wale ti musa soro Chenya era ti musa soro Hora ya de musa soro Ni ya musa furu kwa wari Ni sara kewere bata ikofe Kwa ni ya musa furu kwa inu wala kaja Ni sara Mupete ni bata Galondo Ha? Ay tigarafo Kwa damsenu Au fe kwa karine Mina furi dama Mina ala ya selima irana Mina limuro dama Ni mami ya soro bisa ki da ko na yebi shine alamisa juma don ni ma fili selibike samedi fana selibike dimanche fana selibike mais nous nda ya faka dunu ngona ba di dem sene ma ko kata joli doni kala amina ko nal ma be baka saka bi faka do bi muru tura joli na kata na aka ye kuma fa wo suna ni farde woni la ye joli sura ka danika ba to na jare ba ko aba sura joli kasa dona yirina ko ki da ko na ye deriga mama ila goshi ni da ko na ne kuma dubu fa na masaluma ye kuna ifa e bi ni bi kansiga ke afo nyina sankura hera ala kadia amusonyima ala kadia ade wala kadia agarsiga ala kadia gere min be jamana ga ala ci kisha to la deriga o efe mai e bo ko ibisa o kesere para fle o kese mba fere keme mba fere pi ora mba fere pishe mba fere pinani menati na feroma denta mino dama fi sabilillah ala kanu kirakanu akausa ni mboju kamni au libali yaso waliko mo ala kanu kirakanu amausa ni mboju kamni ha ka ala kanu ka kirakanu ya allah akausa ni ka mboju kamni nefa ala ka hinala ne karamo seksa la ura ku masa
sa san bi kɔnɔntɔn ne yɛrɛ ye san 44 bolo yɔrɔ hali sisan ne bɛ se ka dɔ kɛ alhamdulilayi ka den 8 sɔrɔ ka moto sɔrɔ ka du sɔrɔ ka jama sɔrɔ Bamakɔ yan bon maa i sirilen tɛ mɔgɔ la i sirilen bɛ Ala la ka fisa ni k'i siri mɔgɔ la o tuma duwawu de e ka nin den 2 minɛ 2 ne b'aw ka so aw k'a minɛ ni barika ye fɔ tan